Fɛ ka bɔ Ibilisa dangatɔ tɔɔrɔ ma. Bismillahir Rahmanir Rahim. An y'an sindi ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye. Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. Suratul Anfal. Suratu Al-Anfal an b'o la bi. Naam. Madaniyatun. Sura min don a jiginna Ala kira kan sallallahu alaihi wasallam k'a to Madina. Naam. Wa ayatuha. A aya bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. Khamsatun wa sab'una ayatan. A bɛ bɛn aya 75 ani aya 5 ma. Naam. Mana sura in bɛɛ kɔni jiginna Ala kira kan Madina. Fo n'a kɛra k'a daminɛ wa izi yamukuru bika k'a ta o aya 7 in na. Naam. Ka taa se aya 5 ma. Ka taa se aya 70nan ma. Olu ye makiyu ye. Mais tɔ ninnu bɛɛ kɔni jiginna Ala kira kan Madina alayhi salatu wasalam. Naam, an y'an sinsin Alahu Taala tɔgɔ barikama ye. Yasalunaka. Yasalunaka Muhamadu u bɛ n'i ɲininka. Anil anfali. Kɛlɛ ganimɛ na. Muhamadu a f'u ye. Kɛlɛ ganimɛ min filɛ. Lillahi. Ala ta don. Warasuli. A n'a ka kira. Fattaqullaha. A ye siran Ala ɲɛ. Waslihu zata bainikum. A k'aw ni ɲɔgɔn cɛ dilan. Wa atiullaha. A ka Ala labato. Wa rasulahu. A ka Muhamadu labato. In kuntum. N'aw kɛra muminina. Ko a ye mumini sɛbɛ sɛbɛw ye. I y'a ye. Man a ko yasalunaka anil anfal. Ko u bɛ ne ɲininka kɛlɛ ganimɛ ko la. Komi nin ye silamɛya kɛlɛ fɔlɔw kɔnɔna ye. Ghazwatu Badr. Bon kɛlɛ kɛtɔ jama nana u ye kɛlɛ kɛ. Ayiwa nafolo minnu sɔrɔla o tilacogo la denmisɛn minnu jiginna ka kɛlɛ kɛ olu ye a ta. Ayiwa k'u b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon mankan wulila cɛkɔrɔba bisigiya minnu b'a la olu ko anw de tun b'a disi la n'a kɛlɛ kun tiɲɛna a bolo a tun bɛ boli ka segin anw de ma. O tuma na an bɛɛ sen bɛ nin nafolo in na aw tɛ se k'a k'aw ta ye k'anw to yen. Alors mankan wulila u ni ɲɔgɔn cɛ a gɛlɛyara. U sera kira ma kisi nɛɛma b'a ma k'a fɔ ko nafolo in kibaru. Bon tafsiri dɔw la ko kira yɛrɛ de ye denmisɛn ninnu su. N'i ye maa min faga fɛn min b'o o la o y'i ta ye. N'i ye mɔgɔ min faga fɛn min b'o la o y'i ta ye. O tuma na denmisɛnw kɔni y'a kɛ durulen ye sa. A taara na caman sɔrɔ. Ɔ cɛkɔrɔbaw minnu n'olu bɛ kɛlɛ kɔfɛ nka u bɛ garidi la olu k'u bɛɛ ka kan parce que n'a kun tiɲɛna ninnu bolo u bɛ segin ka na olu de yɔrɔ la. O tuma na a man kan u k'a tila k'olu to. Bon o y'a sɔrɔ ɲɛ dɔnnen tɛ kɛlɛ ganimɛ ko la parce que silamɛ dɔ bɛ yen ale dɔ y'ale balimakɛ faga ale y'o faga o ka bamuru ta ka kɛlɛ kɛ n'o ye kosɛbɛ ka sɔrɔ ka n'o bamuru in ɲini kira fɛ ko kira k'o d'a ma. Kira ko e ta tɛ nin ye ne yɛrɛ ta tɛ. A ko i bɛ taa fara tɔw kan fo Ala k'a ka yamaru ci. Kumana kɔfɛ sa o kumana ko yasalunaka anil anfali k'u y'i ɲininka kɛlɛ ganimɛ ko la. Qul al anfalu kɛlɛ ganimɛ lillahi Ala ta don wa rasuli a n'a ka kira. Al anfal bi maana an naflu an nawafil. Kumana anfalu ye naflu yɛrɛ de ye. Parce que fɛn min don ziyada de don. I ta tɛ a faralen i kun de. Kumana a bɛ n'a fɔ seli farida kɔfɛ nafila minnu bɛ yen. O tuma na i ka sɛgɛn n'i ka cɛsiri kɔfɛ Ala ye garisɛgɛ min d'i ma ani kɛlɛkɛyɔrɔ la i ye min sɔrɔ o tuma na o ye ziyada de ye. Parce que e taara de i bɛ sa walima i ka jugu faga. Tuma na ni nafa wɛrɛ sɔrɔla nin fila kɔfɛ n fa walima n k'i fa kɔfɛ tuma na o ye nafilu ye quoi. O tuma na a ko sisan min bɛ yen dɔrɔn ko kira kisi nɛɛma b'a ma ko anfalu ye Ala de ta ye. Maa min bɛ se ka kuma na k'a kɛcogo fɔ k'o ye Ala ye wa rasuli a n'a ka kira. Ɔ o tuma na o kɔni kɛra mankan wulila. O ko u bɛna an ka fɛnw minɛ. O y'a sɔrɔ k'o ma fɛn basigi ka ɲɛ. Ayiwa dɔw kɔni a ma se ka taa bɛɛ dɔw ni ma fiyewu. Ayiwa o fana y'a dama kisa diya ye parce que kira n'u sigira ka musawaraw kɛ ka kuma. Mana fo ka na kɛ fattaqullaha a ye siran Ala ɲɛ. Wa aslihu zata bainikum. A yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sinjiya ni balimaya kɛlɛ ganimɛ kan'o tiɲɛ dɛ. A y'a jija a k'a ni ɲɔgɔn cɛ dilan. A ma nɔgɔya. Bon, diɲɛ yɛrɛ bi ten o. An bɛɛ bi jɛ fantanya na, mais ni se nana, aa, caman b'i kɔ don caman na dɛ. O tuma na Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ. Ayiwa, mɔgɔ minnu bɛ tamaro kelen dilan u ni ɲɔgɔn cɛ, n'olu nana sanu kuturuw ni kɛlɛkɛminɛ ɲɛnɛmaw sɔrɔ, a kuma ka ca dɛ. Wa ati'u llaha, a ye Ala labato, wa rasulahu, a n'a ka kira. A y'a min fɔ ye ko ka nafolo in tila ten, a ye sɔn o ma dɛ, a y'a kɛ a ta ye. N'a sɔrɔla a ye mumini sɛbɛ sɛbɛ ye, ko a ka muminiya dafalen don, Ala ti sɔsɔ, kira ti sɔsɔ. Tuma na Ala ko k'a tila tan, wa a y'a tila ten. Naam. A ko i k'a dɔn mumini sɛbɛ sɛbɛw, olu de ye mɔgɔw ye, ni Ala tɔgɔ fɔra, u dusukun jaabi tigɛ. Wa ni Ala ka aya kalannaw kan, dɔ bɛ fara u ka limaniya kan. Wa u ma kan yatawakkaluna, u kelen bɛ k'u sɛmɛ. I y'a ye sa. O tuma na innamal mu'minuna, o tuma na n'i yɛrɛ hali n'a ma k'i ɲɛna, i bɛ fɛn dɔw faamu. O tuma na a nana se innamal mu'minuna, ko i k'a dɔn mumini sɛbɛ sɛbɛ de ye maa ye. Allazina iza zukira Allahu, ni Ala ko fɔra dɔrɔn, wajilati qulubuhum, o yɔrɔnin bɛɛ u dusukun jaabi tigɛ, u dusukun bɛ siran, a bɛ yɛrɛ yɛrɛ. O tuma na mumini sɛbɛ sɛbɛ bi ten. O kɔrɔ ye ni mumini ko a bɛ ko dɔ kɛ, n'i ko a kɛ Ala kama, o yɔrɔ bɛɛ a jaabi tigɛ. A ko a bɛ ko dɔ kɛ, ko nin ye haramu ye, o yɔrɔ bɛɛ a jaabi tigɛ, a bɛ segin a kɔ. Ko o de ye mumini sɛbɛ sɛbɛ ye. Wa iza tuliyati alayhim ayatuhu, wa ni Ala ka kuranɛ kalanna u ye, zadatuhum imanan, o bɛ dɔ de fara u ka limaniya kan, wa tasdika, ani kira tiɲɛtigiya, k'a fɔ nin aya min fɔra sisan, a ye dɔ fara aw jumɛn ka limaniya kan. Aw ka nin kuma in mɛn, nin kɔni ye ko dilalenya yɛrɛ fɛ dɔrɔn, ko Ala ko ten. O tuma na ko mumini tɛ ten. Mumini kɔni a fɔ o fɔ ko Ala ko ten, mumini jɛnnen bɛ n'a ye, wa a b'a sabati fana, wa u sɛmɛnen bɛ u ma in de la. Naam. Mumini de ye mɔgɔw ye, u bɛ seli jɔ k'a dafa. Wa ni Ala y'u garisɛgɛ fɛn min na, yunfikuna, u b'a don Ala ka sira kan. O tigilamaw, olu de ye muminiw ye, haqqan, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Jɔyɔrɔ b'u ye lahara, u ma bolo ye, ani jurumu yafa, ani garisɛgɛ kɛrimun, garisɛgɛ min ka bon n'o ye alijinɛ ye. I y'a ye sa. O tuma na a ko muminu, a ye muminu sifatu f'u ye, a tilala k'a dafa tuguni. A ko allazina yuqimuna salata, minnu bɛ seli jɔ, yatu biha bi huquqiha, wa mimma razaqnahum, ni Ala y'u garisɛgɛ nafolonin min na, yunfiquna, a kan ka don da ɲuman min fɛ, u b'a don yen. O tuma na ulaika, a ko o tigilamaw, humul mu'minuna haqqan, ko n'i bɛ mumini tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ɲini dɛ, ninnu de don. U b'u ka seli k'a kɛcogo la, wa nafolonin min kalifar'u ma, a kan ka taa sira ɲuman min fɛ, n'o ye Ala ka sira ye, u b'a don yen fana. Naam. A ko i k'a dɔn daraja b'u ye. Daraja de kɔrɔ ye manazila fil janna, alijinɛ, u bɛ ɲɔgɔn dan dan quoi. Tuma na alijinɛ étage sigi sigilen don ɲɔgɔn kan u tɔgɔ la. Ayiwa, u fana bɛ ɲɔgɔn dan tuguni n'u ka limaniyaw ye, sow tɛ kelen ye. O tuma na inda rabbihim, u ma yɔrɔ, wa maghfira, ani jurumu yafa, wa rizqun karimun, ani garisɛgɛ min ka bon kosɛbɛ. Naam. A bɛ nin cogo kelen na, i n'a fɔ i ma y'i bɔ i ka so kɔnɔ, ko a bɛna tiɲɛ dɔ sabati, k'a sɔrɔ jamakulu dɔ mumini yɛrɛw la, ni Ala kalenna kɛrihuna, olu kun tɛ bɔli fɛ, olu kun tɛ bɔli fɛ, parce que Komi a bɛ nin kisa dɔ cogo min na, Baduru kɛlɛ kɛra cogo min na, Abu Sufiyan u ye yanni kira hijira la, u ye kira ka nafolo bɛɛ minɛ, hali a ka so u y'a feere, n'o ye Khadija ka so ye, k'a Abubakar ka so feere. Bon, tuma min na n'u taara hijira la sisan, u yɛrɛ y'a lajɛ, a an tɔɲɔna, bin kɛra an kan. Kumana minnu binna an kan, u taara taama na, u segintɔ don. Kumana an k'a lajɛ, an k'u kunbɛn, nafoloba de b'u bolo. N'an sera k'o nafolo kɔni sɔrɔ, o tuma na ni Ala sɔnna, silamɛya bi dɛmɛ. Parce que silamɛw sɛgɛnnen don, hali u bɛ kɛlɛ kɛ ni bamuru min ye, a t'u bɛɛ bolo. Seydina Ali ka riwaya dɔ bɛ yen, Baduru kɛlɛ yɛrɛ don, mɔgɔ kelen dɔrɔn de tun bɛ so kan, tɔ bɛɛ b'a sen na, parce que a se t'u ye. Ɔ bon, mais ni o tuma na kira ko kisi nɛɛma b'a ma, ko silamɛw ma ko Abu Sufiyani ni nafolo bɛ na, u dun bɛ tɛmɛ Madinɛ yan de ka taa Maka. An ka wuli, an k'a lajɛ, an ka nafolo in bɛlɛn tara an na se ka nafolo in sɔrɔ. U y'an tɔɲɔ, u y'an bɔ an faso la, u y'an halala bɛɛ feere. O tuma na an yɛrɛ ka taa, an ka taa an k'u kan tara an na nafolo in sɔrɔ. Bɛn kɛra nin kan. Kumana kira ye labɛn kɛ sa, a bɛna taa u nɔfɛ. Bon, kɛlɛ de don, n'u bɛ to a la, dɔw na kisi. Aa, tiɲɛ na, o gɛlɛyara mɔgɔ dɔw ma. O tuma na Ala y'o de fɔ: wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna. K'a sɔrɔ mumini fankelen dɔw bɛ yen, bɔli kɔni ma bɛn olu ma fiyewu, ko an bɛ taa nin n'an kunfɛ, an ma labɛn foyi t'an bolo, a ma suda ka ɲɛ, an bɛ taa an yɛrɛ di saya ma ka da mun kan? U b'o fɔ fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn fari fa. Yujadilunaka, o bɛ ka kɛ e Muhamadu yɛrɛ sɔsɔ, kɔfɛ kuma t'a la bilen koyi. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, u bɛ sɔsɔ fagali la, baadama fɛn kɔfɛ bangeni yɛrɛ kɛr'u ye. Nka i b'a fɔ mɔgɔ ninnu sa k'u bɛ gɛngɛden ka taa saya bilenman ma, k'a sɔrɔ olu yɛrɛ yanni zuru na, u ɲɛ bɛ saya la. I y'a yɔrɔ ye sa, yujadilunaka fil haqq, u bɛ ka e Muhamadu sama sama tiɲɛ na. Tiɲɛ ye mun ye? Ala y'a bange kira ye ko groupe fila in dɔrɔn kelen b'o d'i ma. N'i ma na iru sɔrɔ, i na nafiru sɔrɔ, a fila t'i dan dɛ, n bɛ kelen d'i ma, n b'aw se fana. Ayiwa, kira y'o ɲɛfɔ mɔgɔ ninnu ye ko Ala y'a yira n na ten koyi. Aa, o bɛɛ n'a ta dɛ, yujadilunaka fil haqqi, u b'i sɔsɔ tiɲɛ na, n'o ye kɛlɛ in kɛli ye sa, baadama tabayyana, k'a sɔrɔ bangeni kɛr'u ye kaban ko u bɛ se, k'u bɛ fila in dɔrɔn kelen kɔni sɔrɔ, o bɛɛ fɔr'u ye. Ka'annama yusaquna ilal mawti wa hum yanzurun, a kɛ b'i n'a fɔ de, c'est à dire e ka nin kuma ɲuman in, Ala ko an bɛ se, Ala ko an b'a dɔ sɔrɔ, u m'o si ye, u ɲɛ bɛ min na dɔrɔn, k'a k'i n'a fɔ i bɛ ka mɔgɔ sama dɔrɔn ka sin saya ma, ko u bɛ ka k'o de ye quoi. A ma nɔgɔn dɛ, ko in ma nɔgɔn na. Wa iza, a ko tuma min na, kana ɲinɛ, Ala bɛ layidu ta aw silamɛw ye gurupu fila in dɔra kelen na, k'a fɔ nin ko in bɛ cogo min na, aw ta y'a dɔ ye, nka aw yɛrɛw tun b'a kanu na o, ko a kana kɛ kɛlɛkɛminɛntigiw ye, fusa kɔrɔ ka di aw ma. Nka Ala yɛrɛ b'a ɲini ko a bɛna tiɲɛ bange n'ale Ala ka layidu kan ye, ni ka kafiriw kɔtigɛ. Ya sa, a ko cogo di? A ko a kana ɲinɛ, izi ya'idukumullahu ihda ta'ifatayni, tuma min na Ala bɛ gurupu fila in dɔra kelen layidu ta u ye, ko n'a ma iru sɔrɔ, ko a bɛ nafiru sɔrɔ. Iru de ye kɛlɛ kɛlen, i taalen sanni kɛ sugu la, k'i ka marchandise chargé conteneur kɔnɔ, i natɔ n'o ye, o ye iru ye. Ɔ, nafiru ye, a y'a an k'an ka conteneur kɔlɔsi, sow kana bin a kan, an ka jama wuli ka taa sauver. O tuma na minnu nana secours la, a ka olu sɔrɔ, walima a ka conteneur tigi yɛrɛw sɔrɔ, a ka iru sɔrɔ. Minnu nana ni nafolo ye marchandise a k'olu sɔrɔ, walima minnu nan'u secours a k'olu sɔrɔ. Ko Ala y'o o fila layidu ta u ye, ko o fila dɔrɔn annaha lakum, o fila dɔrɔn kelen kɔni y'a ta ye. Mais nin bɛɛ kɔ wata waduna o don wa aw silamɛw b'a kanu de anna ghayra zati shawkati, ko n'a ma ɲɛ kɔni groupe fila in dɔ bɛ sɔrɔ ko a ka kɛ kɛlɛkɛ minɛn tɛ groupe min na. Awɔ, k'o de ka kɛ aw ta ye. Zati shawka, shawka ye komi a b'a dɔn cogo min na ŋɔni de, ŋɔni bɛ turu mɔgɔ la, o tuma na kinaya de don. O tuma na u y'a singa k'a bila kɛlɛkɛminɛn nɔ na, bamuru daduma. O tuma na aw kun tɛ fɛ a ni bamurutigiw ka ɲɔgɔn sɔrɔ, parce que tuma min na ni kira bɔra n'a ka mɔgɔw ye ko u bɛna kɛlɛ kunbɛn, tu sais jamana kuma kiraya t'a la, foyi t'a la, n'i m'i farati dɔrɔn a man ɲi. Ala kira ye silamɛw labɔ sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ u bɛ Abu Sufiyani natɔ kunbɛn ka kɛlɛ ka minɛn ninnu minɛ, a ka jagokɛ minɛnw minɛ. Ɔ o labɛn kɛlen, ni silamɛw y'u labɛn k'u bɛna taa o la, mais bɔli man di dɔw ye tiɲɛ na. Entre temps kibaru carila fo Abu Sufiyani ye kibaru mɛn k'a sɔrɔ a ma se Madinɛ, k'a fɔ ko labɛn kɛn bɛ u bɛna a kɛlɛ. Kibaru fana taara Makan ka taa fɔ Makankaw ye ko silamɛw labɛnnen don k'u bɛna u ka marchandise attaquer. Aa o yɔrɔ la Makankaw y'u labɛn, Abu Jahaliw y'a ɲɛmɔgɔ ye ka muso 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 dɔnkilidalaw ta, musajaatu, olu bɛ dɔnkili da k'u fariya, e mɔkɛ ye nin kɛ, i mɔkɛ ye nin kɛ, i fa ye nin kɛ, e yɛrɛ ye nin kɛ, nin don ye nin kɛ, nin don ye. Mɔdu n'a ka jamakulu n'i bɛ se k'aw ka nafolo minɛ wa? N'o kɛra u bɛ dulɔ dɔ min, sogo bɛ ka jeni. Baduru kɛlɛ a labɛnna kojugu. Ɔ o tuma na Abu fɛngɛ Abu Jahali ni jama bɔra ka Madinɛ magɛn pour que u k'u ka marchandise sɔrɔ. Bon kira fana bɔra sallallahu alaihi wasallam a n'a ka jama pour que u ka marchandise sɔrɔ. Mais tuma min na ci fɔra Abu Sufiyani ye, kodɔnna don, a bɛ sira in dɔn kojugu, a bɛ ko faamu. O yɔrɔ bɛɛ a ye tuuru kɛ. A sira min bɛna n'a ye Madinɛ directement a y'o bila, a taara sahilu ta, o bɛ tɛmɛ n'a ye kɔgɔjida la. Comme kɔgɔji man d'u ye parce que u ti jiko kalama, mais ale obligera ka taa bɔ ni kɔgɔjida de ye sisan pour que a ka nafolo ka se ka kisi. Bon Makankaw kɔni bɛ, Madinɛkaw kɔni bɛ labɛn na k'u b'ale kɔnɔ, jɔ y'a sɔrɔ ale tɛmɛna. Bon ninnu fana nana k'u bɛna ale kunbɛn, mais a fɔr'u ye ko non, ko hɛrɛ sɔrɔla, ko nafolo kisira. Abu Jahali ko k'u ti segin bilen ko fɔ Madinɛ. O tuma na u y'u labɛn o de la ka na Madinɛ. Zati Shawka de y'olu ye sisan. Silamɛw ti fɛ ka minnu bɛn fiyewu, o tuma na u bɛna olu de bɛn diyagoya la sisan. A b'a kɛ ten. Naam. Ayiwa nka Ala bɛ fɛ de ka tiɲɛ sabati, n'o tɛ nafolo y'u dan ka ban o. N'a ka kumakanw ye, n'a o y'a ka layidu kɔrɔ ye, a ye min ta k'a fɔ ale Ala bɛ silamɛw dɛmɛ, a bɛ muminiw dɛmɛ. A bɛna kafiriw kɔtigɛ pewu. Kumana Baduru kɛlɛ in nana nin nacogo de la, a gɛlɛyara, a gɛlɛyara kosɛbɛ. Mais Baduru silamɛw sera a la k'a kɛ wasa ye, k'a kɛ kunkɔrɔta ye. Ɔ mais Baduru yɛrɛ kɔfɛ fana silamɛw nana degun minɔgɔ ani ji. U ye kɛlɛ se sɔrɔ, mais minɔgɔ se bɛna u bɛɛ faga. Ko in gɛlɛyara. Naam, an ka taa. Tari ale Ala na tiɲɛ sabati ni ka kafiriya nagasi ka halaki, hali n'o ma diya filankafo ninnu ye. A ko tuma min na sa, yastaghithuna, ni silamɛw b'u dama kasi, a ma na Ala ye jaabili kɛ aw ye. Ala ko ne bɛna aw fangatigiya ni cɛ 1000 ye kabini mɛlɛkɛw la murdifina, minnu tugutugulen bɛ ɲɔgɔn kɔ. I y'a faamu wa? A ko tuma min na sa, n'a kɛra taama kɛ ka ko dan bilen, zati sawuka min ko man d'aw ye, o de sabatira sa, ko ani olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. O tuma na, a ko tuma min na o ɲɔgɔn sɔrɔ sabatira, iz tastaghithuna rabbakum. O tuma na sa, a kɛra taafan tɛ yen bilen, foyi tɛ yen bilen kɛlɛ kɔ. O tuma na, silamɛw y'u ɲɛsin sa, iz tastaghithuna rabbakum. O yɔrɔ bɛɛ u y'u kasama Ala ma, e Ala, o tuma na an dɛmɛ sa dɛ, n'o tɛ an ni ninnu tɛ kɛlɛ ɲɔgɔn ye, ninnu falenba nalen don, anw dɔ bɛ su 3 kɛ i tɛ dumuni sɔrɔ ka dun. Kɔngɔtɔw ni mɔgɔ falenw mana na ɲɔgɔn sɔrɔ, kɛlɛminɛ b'u bolo, foyi t'anw bolo, u bɛ sow kan, an b'an sen na. I y'a ye, o tuma na u ye Ala wele, fastajaba lakum. O yɔrɔ bɛɛ ko Ala y'aw ka dugawu jaabi. Ala ko n bɛna aw dɛmɛ ni mɛlɛkɛ mɔgɔ 1000 ye, murdifina, minnu tugutugulen bɛ ɲɔgɔn kɔ, u bɛ na. Mana mɛlɛkɛw ka nali, u ko mɛlɛkɛw tilala 500, o taara Mayimana na Sidina Abubakari yɔrɔ la, 500 o taara Mayisara la Sidina Ali yɔrɔ la, kɛlɛ kilase cogo la kira fɛ. Bon, mais mɛlɛkɛw ka nin nali ninnu bɛ fɔ ka silamɛw hakili sigi de, n'o tɛ in kanat illa sayhatan wahida fa iza hum jami'un ladayna muhdarun. Ayiwa, fɛnkɛ kaw ka halakili la, wa ja'alna aliyaha. Ayiwa, i y'a dɔn kɔni, mɛlɛkɛ 1000 kɔni n ka nali kun t'o la, nka ayiwa, yɔrɔ wɛrɛ la a b'a fɔ khamsatu alafi, a bɛɛ b'a la, a bɛɛ b'a la, o ɲɛfɔliw bɛ yen. Mais ni mɛlɛkɛ 1000 in nali la, ko mɛlɛkɛw farala silamɛw kan ka kɛlɛ kɛ. Mais kɛlɛ caman wɛrɛ la mɛlɛkɛw bɛ na, mais u ko mɛlɛkɛw ma deli ka mɔgɔ faga ni nin kɛlɛ kelen in tɛ. Mɛlɛkɛ ma deli ka mɔgɔ faga kɛlɛyɔrɔ la ni Baduru don dama tɛ, parce que Baduru in secogo si tun tɛ silamɛw la ni Ala ka dɛmɛ tɛ. Ala ka dɛmɛ dɔrɔn de tun bɛ se k'u se, an'u ka Ala danaya, o de ye Ala ka dɛmɛ yɛrɛ ye. Mana Ala y'u dɛmɛ ni mɛlɛkɛ 1000 ye, murdifina, minnu tugutugulen bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ. Naam. Ala ma nin dɛmɛ in kɛ fo k'a kɛ nisɔndiya ye, ani aw dusukun ka sabati. Dɛmɛ ti bɔ yɔrɔ si fo Ala yɔrɔ. I k'a dɔn Ala masaba don, hakimun, a ka kiti cɛ ka ɲi. I y'a faamu? Wa ma ja'alahu Allahu, Ala ma nin dɛmɛ in kɛ foyi kama fo ka nisɔndiyali kɛ muminidenw na. Walitatma'inna bihi qulubukum, ani aw dusukun ka mafakuya ka basigi k'a fɔ an dalen b'a la, tɔ min natɔ don hɛrɛ b'an ɲɛfɛ. Wa man nasru illa min indillahi inna Allaha azizun hakimun. Dɛmɛ ti bɔ yɔrɔ si Ala yɔrɔ kɔ, Ala k'an dɛmɛ. Naam, Ala ye masaba ye, a ka kiti ka ɲi. Izi, a ko tuma min na, a ko a kana ɲinɛ fana dɛ, tuma min na ni sunɔgɔ y'aw datugu jingɔ, ni k'o kɛ hakilisigi ye ka bɔ Ala yɔrɔ ka d'aw ma, Ala ka tila ka jiginni kɛ aw kan ka bɔ kabakolo la ji la, tari a na aw saniya n'o ji ye, ani ka gɛnni kɛ ka bɔ aw ma sɛtanɛ ka wasiwasili la, ani a ka tindili kɛ aw dusukun na, ni ka sabatili kɛ ni o sanji in ye akdama, a senkadamu na. A ko cogo di? A ko i kana ɲinɛ, yughashikumun nuhasa amanatan, a kana ɲinɛ tuma min na ni jingɔ ye aw ta ka hakili sigi, sabu n'i sunɔgɔra dɔrɔn min bɛ sen na i bɛ ɲinɛ o kɔ. O tuma na silamɛw tilalen nin kɛlɛ in na, a fɔr'u ye ko Makan cɛdenw kelen bɛ ka mɔgɔw louer fan bɛɛ fɛ k'u bɛ ka na. Mais min ka jugu o bɛɛ ye, minɔgɔ b'u la, minɔgɔ bɛna a bɛɛ faga, bɛɛ kamana ganna. An sera kɛlɛ la, mais minɔgɔ bɛna an fa. Et puis u taara bɔ cɛncɛn kan, cɛncɛn min n'i y'i sen don a bɛ coro fo i kunbere la, i tɛ se ka taama yɛrɛ. Ka fara minɔgɔ kan, silamɛ yɛrɛ kɔni bɛɛ dara a la nin ye saya ye. An kɔni jugu m'an fa, nka minɔgɔ ni dugukolo kɛcogoya b'an faga. Ala y'u to o de la ka sunɔgɔ kɛr'u bɛɛ kan. O tuma na Ala ye sunɔgɔ kɛ dɛmɛnanba ye k'u hakili sigi. Hali ni minɔgɔ b'i la, i sunɔgɔbaatɔ i bɛ ɲinɛ minɔgɔ kɔ yanni i ka kun. Ɔ o tuma na, tuma min na u tora ten, an mana taa n'o don wa minnu ni ka bɔ ale yɛrɛ Ala yɔrɔ. A b'o la wa yunazzilu alaykum minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bihi. Tuma na ko mɔgɔw kun b'u la, mɔgɔ min caman surasugora, janaba nɔgɔ b'u la. Tuma na ko u bɛ k'a fɔ u bɛ seli ni janaba nɔgɔ ye, ko sitanɛ bɛ k'a fɔ k'aw m'a fɔ a ye Ala ɲun ye, k'aw m'a fɔ ko Mamadu ye Ala ka ciden ye, ko aw n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ, aw janabatɔ bɛ seli, k'aw ye silamɛ ye, ko e m'a dɔn ni Ala cɛ ka jan. Sitanɛ bɛ k'o wasawasa u dusukun na, janaba nɔgɔ bi caman na. Alors o tuma na u kamana ganna sisan. Ala y'u to o de la sunɔgɔ in kɔfɛ ka sɔrɔ ka sanji suuru. Mana sanji min suurula, u y'u yɛrɛ saniya. Wa yuzhiba ankum rijsa shaytani, ni ka sɛtanɛ ka nɔgɔ sama ka bɔ aw la, a bɛ ka hakili jugu min don aw la, n'o ye aw bɛɛ dara la ye minɔgɔ b'an fa, o ye sɛtanɛ nɔ ye. An tɛ se ka bɔ nin cɛncɛn in na bilen, an bɛɛ bɛ sa yan, o ye sɛtanɛ nɔ ye. Surasugotɔ minnu bɛ yen n'a b'o wasuwaso olu dusukun fana na, k'aw nɔgɔlen don, aw bɛ se ka kɛ Ala ka mɔgɔ ye cogo di? O tuma na sanji nana ka o bɛɛ wuli ka bɔ yen, riji sɛtanɛ b'u la pewu. Ani ka aw dusukun sabati, ni ka aw sen kadamu sabati. San nana cɛncɛn doro la, u bɛ taama ka facilement, a ka d'u ye cogo min. O tuma na a ko bɛɛ labanna hɛrɛ de la. Ala k'an ka kow laban hɛrɛ. Naam. A ko tuma min na yuhi rabbuka, Mamadu ne ma bɛ wahayu kɛ ka na mɛlɛkɛw ma k'a fɔ ne Ala ne faralen bɛ aw kan, a ye sabatili kɛ mɔgɔw la sa minnu limaniyara, ne Ala bɛna keruni kɛ mɔgɔ minnu kafiriyara olu dusukun na jatigɛ la. O la sa aw ka bugɔli kɛ k'an bɛɛ sanfɛ, a ka bugɔli kɛ a juguw la bolonkɔniden bɛɛ lajɛlen na. O min filɛ nin ye, sabu kafiri ninnu u ye Ala sɔsɔ, u ye Ala ka kira sɔsɔ. Ni maa min ye Ala sɔsɔ ka Ala ka kira sɔsɔ, i k'a dɔn Ala Ala ka ɲangata ka gɛlɛn. I y'a ye a ko cogo di? A ko tuma min na n'i ma bi wahayu jigin ka na mɛlɛkɛw ma k'a fɔ ne faralen bɛ aw mɛlɛkɛw kan, fasabitu lezina amanu, mɔgɔ minnu k'u limaniyara a ye t'u dɛmɛ ka ko jira juguw la min bi silamɛw sabati u ka limaniya kan. Sa'ulqi fi qulubi lezina kafaru ru'ba, kafiriw kɔni n bɛna siran bila u dusukun na. Siran fana ye Ala ka kɛlɛcɛ dɔ ye, ni i siranna dɔrɔn i tɛ se. O tuma na o siran bɛ Ala bolo, Ala kana an siran. Fadribu fawqa al-a'naqi, a ye kunbaw ci, a kana hinɛ bilen dɛ, a y'u walo dɔrɔn. Wadribu minhum kulla banani, a ye bolonkɔniden bɛɛ tigɛ tigɛ. Ɔ bolonkɔniden fɔ kun ye, i mana mɛn i bɛ bamuru minɛ, bolonkɔni de b'i la. Ɔ ni bolonkɔniden tigɛra, i y'a dɔn ni i kɛlɛɲɔgɔn bolonkɔni tigɛ, o ye kɛlɛ bannen ye o, parce que ale tɛ se ka kɛlɛ kɛ ni bamuru kɔni ye bilen. Naam. Sabu mɔgɔw de don u ye Ala sɔsɔ ni ka Ala ka kira sɔsɔ. Mɔgɔ min mana Ala n'a ka kira sɔsɔ, fa inna Allaha shadidul iqabi, Ala ka ɲangata cɛ ka jugu. Ni ɲangata ye min filɛ, kafiriw a y'a nɛnɛ sa, wa k'a dɔn foyi tɛ kafiriw ye lahara don fo n'a kɛra tasuma ɲangata ye. Aw minnu ko a dalen bɛ Ala la, n'a ni kafiriw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛ ŋɔɛ ni ɲɛ ŋɔɛ na walima u jɛrɛlen, a kana kɔ di u ma, a kana boli. Ni maa min bolila o don kɔni k'a kɔ di, fo n'a sɔrɔla a tigi bi labɛn wɛrɛ kɛ kɛlɛ wɛrɛ kama, walima a tigi bi labɛn dɔ la ka taa fara jamakulu dɔ kan, ni nin si tɛ, o tigi kɔni ye sɔrɔli kɛ, o sigira ni dimi ye ka bɔ Ala yɔrɔ, taa yɔrɔ si t'o la ni jahanamɛ tɛ, taa yɔrɔ jugu da ye jahanamɛ ye. Aw mɔgɔ minnu ko a limaniyara, n'a ni kafiriw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛjala kan, zahafu de kɔrɔ ye mujtami'ina, i n'a fɔ ni kafiriw jamakulu filɛ, a yɛrɛ jamakulu filɛ, mais zahafu yɛrɛ arabukan de ye sili ye, i n'a fɔ ɛsɔbi yazahafu, denmisɛnnin b'a si de a bobara kan ka taa. Ɔ tuma na ko ni kɛlɛ jama ye ɲɔgɔn sɔrɔ, ko a bɛ k'i kɔnɔ de, u bɛ si Ala n'o caya fɛ. O tuma na ko n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ zahafan, o kɔrɔ ye jamakulu, u jama filɛ, aw jama filɛ, k'a fɔ an ka si ɲɔgɔn ma face à face, aa ko a kana boli dɛ, parce que n'a tigɛra ko a ti tugu, o b'a sɔrɔ ko gɛlɛyalen don. O tuma na ko a kana boli dɛ, a kana kɔ d'u ma ko a bɛ boli. Nka kɛlɛ ɲaaminen, ni maa min y'a kɔ di sa ko ale bɛ boli, a fɔ ni maa min b'i yɛlɛmɛ kɛlɛ wɛrɛ ɲɛɲinini kama, parce que kɛlɛ ye kariw ni fariw de ye. O tuma na a y'a dasi ta, a ma ɲɛ ten, i ko na n ka boli ka n ka kurusi jala siri ka ɲɛ, walima na n ka boli ka n ka bamuru dɔ in bɔ. O tuma na i bolila ka t'o bɔ ka sɔrɔ ka na, o tuma na o de ko o de bɛ bɛn, n'o o kɔni don, o bɛnnen don, parce que kɛlɛ kuma dɔ la i bɛ taa i tourner cɛ o ka labɛn wɛrɛ kɛ ka sɔrɔ ka na. Ɔ ko o n'a ɲɔgɔnna bi bɛn, n'a ma kɛ n bɛ taa so kɔni, fɔ n bɛ n bɔ nin na fɔlɔ ka n labɛn, o bɛ bɛn. Walima yɛrɛ i ni ninnu bɛ ɲɔgɔn na, kɛlɛ guwanna guwanna, nka i yɛrɛ ɲɛ bɛ silamɛ jamakulu wɛrɛ la yen, i ko na n ka so dajuru kiri ka boli ka taa fara nin silamɛ ninnu kan, sariya la o bɛ bɛn, ka boli ka taa fara silamɛ jamakulu dɔw kan minnu bɛ kɛlɛ kɔnɔ. Ɔ hali n'olu tigɛ ka kɛlɛ kɛ, n'u bɛ labɛn na, ayiwa e ɲɛ gannen taara fara olu kan ka sɔrɔ i ma taa so, sariya la baasi t'o la. Ɔ nka ni maa min ta tɛ nin si ye, fo e ye sotaminɛ yɛrɛ de ta, aa fakadi baa, o tigi seginna sa dɛ, bi gadabin minallahi, Ala fununa o tigi kɔrɔ dɛ. Wa taayɔrɔ si tɛ o tigi la ni jahanamɛ tɛ, wa taayɔrɔ jugu da ye jahanamɛ, Ala kana an da ye. Nge falam taqtuluhum, badru do silamɛw aw ma mɔgɔ ninnu faga o, nka i k'a dɔn Ala, Ala de y'u fa. Mamadu e yɛrɛ ma kerunni kɛ don min na, n'i ye kerunni kɛ tuma min na i ye kerunni kɛ, nka i k'a dɔn Ala, Ala de ye kerunni kɛ. Ala ko a na muminuw lajarabi ka bɔ ale yɛrɛ Ala yɔrɔ, lajarabi la hasanan min cɛ ka ɲi, n'o ye ganimɛ dili u ma. I k'a dɔn Ala mɛnni masa don, alimun, Ala ye dɔnni masa ye. A ko aw silamɛw ma mɔgɔ ninnu fa koyi, Ala de y'u fa. Munna Ala ko aw m'u fa, ale y'u fa? Parce que ale Ala de y'aw dɛmɛ, taara an na se k'u fa. O tuma na dɛmɛ bɔra yɔrɔ min na k'aw ka se sɔrɔ, o tuma na o de ye kotigi ye. Naam. Wa ma ramaita, aw nin yɔrɔ in na, wa ma ramaita, ko kɛlɛ gannen, ko Ala kira sallallahu alaihi wasallam y'a bolo fa bugurimugu de la, ko shahatil wujuhu, ko k'o bugurimugu fili, o tɛgɛ ɲɛ kelen min filila, k'o de donna kafiri bɛɛ ɲɛna. Kafiriw tora ɲɛ terike de la sa, u b'u ɲɛ terike cogo min na, u b'u ɲɛ terike ten. Tuma na I mana mɛn i bɛ kɛlɛ kɛ i ɲɛ b'i kɛlɛ ɲɔgɔn na mais ni buguri b'i ɲɛ na i bɛ ka bɛlɛ bɔ i ɲɛ na aa o ye ka ko nɔgɔyalen ye sa dɛ. O tuma na ko Muhamadu ye o buguri min seri ko kira nɔ tɛ walakin Allah harama ko ale Ala de y'a fili. Naam. O tuma na Ala ko a bɛna muminiw lajarabi fana ka bɔ ale Ala yɔrɔ lajarabila hasana min cɛ ka ɲi n'o ye nafolomugu suuruli u kan ka sɔrɔ k'u lajɛ u bɛna mun kɛ. Naam. I k'a dɔn Ala Ala ye mɛnni masa ye dɛ, alimun dɔnni masa don, Ala bɛ kow kalama. Naam. O lajarabi min filɛ nin ye, wa i k'a dɔn Ala Ala bɛ kafiriw ka dabali nagasi. N'a ye dɛmɛ ɲini kɛ, a dɛmɛ nana a ma dɛrɛ, nka ni a ye silamɛw kɛlɛli dabila Ala tigitigi fahuwa o dabilali o de hɛrɛ ka bon aw kan. Nka n'a seginna kɛlɛ in ka kun, an yɛrɛ bɛ segin ka n ka kira dɛmɛ. Fi'atukum a ka jamakulu in tɛ se ka foyi ɲɛ an ye hali n'a cayara nin ye. I k'a dɔn Ala Ala faralen bɛ muminiw kan. Cogo di? In tastaftihu a ko Makan kafiriw ma sa, aw ye dayɛlɛli ɲini min kɛ ka faqad jaakumul fath, dayɛlɛli nana a ma o parce que kɛlɛ kɛ yɔrɔ la aw ko Muhamadu ta ye nkalon ye, a ye mɔgɔw tɔɲɔ. Tuma na n'a sɔrɔla Muhamadu de ye tɔɲɔli kɛ, Ala k'a halaki. Tuma na n'a sɔrɔla aw de ye tɔɲɔli kɛ, Ala k'aw halaki. O tuma na a y'o istiftahu min ɲini ka dɛmɛ ɲini ni Ala fɛ tɔɲɔlikɛla halakili kan, kad jaakumul fath, dayɛlɛli nana dɛ, dugawu jaabira o, tiɲɛ dɔnna a ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ nka n'a ye kɛlɛ in jɔ, o de hɛrɛ ka bon a kan dɛ. Nka n'a seginna ka Muhamadu kɛlɛ kun, ne yɛrɛ bɛ segin k'a dɛmɛ. A ka jamakulu tɛ se ka foyi nafa aw ye o la hali n'a cayara ka tɛmɛ nin kan. Wa Ala faralen bɛ muminiw de kan dɛ, Ala k'an kɛ mumini. Naam. Aw mɔgɔ minnu ko limaniyalen don, a ye Ala bato a n'a ka kira, a kana kɔ di ka bɔ Muhamadu ma k'a sɔrɔ aw tigitigi a tulo bɛ Ala ka kumakan fɔ k'ala fɛ, a kana kɛ dɛ. A ko cogo di aw mɔgɔ minnu ko a kɛra mumini, atiwulaha a ye Ala labato, wa rasulahu a ka kira labato, wala tawallaw a kana kɔ di anhu ka bɔ Muhamadu ma abada, wa antum tasma'una k'a sɔrɔ a yɛrɛ tulo bɛ aw wele k'ala fɛ, walima a tulo bɛ kuranɛ fɔ k'ala fɛ, walima a tulo bɛ aw waajuli kɛ k'ala fɛ. Naam. Aw silamɛw kana kɛ i n'a fɔ mɔgɔw bɔɲɔgɔnko, olu ko an y'a mɛn k'a sɔrɔ olu la yasma'una u t'a mɛn ni tulo ɲuman ye. I k'a dɔn dabaw la cɛjugu Ala bolo o de ye tulo geren ye min dagaralen bɛ mɔgɔ minnu la yaqiluna n'u tɛ foyi faamu. I y'a ye o tuma na ko wala takunu kallazina qalu samina, minnu ko an y'a mɛn wa hum la yasma'una, u y'a mɛn u tulo b'a fɔ k'a la kɛ mais u mago si t'a la k'a labato, ko a kana kɛ olu ye. Inna sharra dawaba indallahi, daba min cɛ ka jugu Ala bolo a ka daba bɛɛ ye ɛ sumu, o de ye min tulo gerennen don, ɛl bukumu wa a da garalen don. A tulo gerennen don, tiɲɛ ti don a tulo kɔnɔ, wa a da garalen don, a ti tiɲɛ fɔ, tiɲɛ ti bɔ a da. Kɔrɔ kira ye fɛn o fɛn fɔ, u y'u tulo geren ka bɔ a ma. A ka dalilu u y'u nɛn datugu ka bɔ tiɲɛw bangeni ma. Naam. Allazina la yaqiluna o de ye mɔgɔ ye hakili yɛrɛ tɛ minnu na fiyewu. N'Ala tun ye hɛrɛ dɔn u la, a kun b'u kanda ni mɛnni ye. N'a kun y'u lamɛn, o kun bɛ tila k'u kɔ di Ala kira ma mu'riduna ka sɔrɔ u ye taabaw ye k'u kɔsin. U kun tɛ tugu kira la abada. Hali ni Ala kun y'u lamɛn, u kun na sɔn ka tugu Ala kira la. Naam. Ya aw mɔgɔ minnu kɛra limaniya jɔn ye, aw ka jaabili kɛ Ala ye ani Ala kira ni a ye aw wele fɛn na ko a bɛna aw ɲɛnamaya. A k'a dɔn Ala min filɛ nin ye, Ala bi don jɔn cɛ wa qalbi ani jɔn dusukun cɛ. Wa i k'a dɔn Ala wa innahu i k'a dɔn ko in bɛ cogo min na ka na Ala ma tusharuna a bɛɛ bi wuli ka jɔ. Ya Isa a ko cogo di? Aw mɔgɔ minnu ko limaniyara istajibu lillahi, a ye Ala ka wele jaabi, wali rasuli a ka kira ka wele jaabi. Ala ka wele bi jaabi n'a batoli ye, kira ka wele bi jaabi n'a labatoli ye. Iza da'akum n'a y'a wele lima yuhyikum fɛn na ko a bɛna a ɲɛnamaya n'o ye. Ɲɛnamayali lima yuhyikum kɔrɔ de ye ka taa data ye min fɔ a la. Huwal qur'anu fihi alhayatu wasiqatu wannajatu walismatu fi dunya wal akhirah. O tuma na yuhyi kɔrɔ de ye yuhyikum a bɛna aw ɲɛnamaya. Ko ɲɛnamaya fɛn ye kuranɛ de ye. Ɲɛnamaya b'a la, danaya b'a la, kisi b'a la, tanga b'a la, diɲɛ na yan ani lahara. O tuma na o de ye ko a b'aw ɲɛnamaya. O tuma na i b'a faamu kuranɛ nana ɲɛnamayali de kama. Yuhyikum ka aw ɲɛnamaya diɲɛ na yan hɛrɛ la. Tuma na ka taa da ko kɔrɔ min b'a la dɛ, yuhyikum kɔrɔ de ye bil qur'an fihi al hayatu baloko ɲuman b'a la, wasiqatu danaya b'a la, wan najatu kisi b'a la, wal ismatu wal ismatu tanga b'a la, fi dunya wal akhirah diɲɛ na yan ani lahara. A bɛɛ dafalen b'a la, a diɲɛnama a n'a laharama. N'i ye tafsir Tabari lajɛ o bɛ nin walawala ye yuhyi la quoi. Naam. Wa alamu a k'a dɔn anna Allaha k'a fɔ Ala yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi. Ko adamaden ka kan k'i kɔlɔsi, sabu a se bɛ Ala ye ka don jɔn a n'a hakili cɛ. N'Ala donn'i n'i hakili cɛ i tɛ se ka Ala ye bilen. Ala kana don an n'a hakili cɛ. Wa a k'a dɔn fana a mɛn o mɛn ilayhi ka na Ala ma tusharun a bɛɛ bi gɛngɛ ka taa jɔ kɛnɛ kelen kan. Naam. A ye sira fitinɛ ɲɛ. Fitinɛ min tɛna tɔɲɔlikɛla dama ta aw la. A k'a dɔn Ala min filɛ nin ye, Ala ka ɲangata cɛ ka jugu. I y'a ye? O tuma na a ko cogo di? Wattaqu fitnatan, a ko silamɛw a ye sira fitinɛ ɲɛ dɛ. La tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Fitinɛ min ni Ala ko a bɛ balawu jigin, mɔgɔ minnu ye tɔɲɔni kɛ k'a t'olu dama ta dɛ, hali minnu ma tɔɲɔni kɛ a bɛ bɛɛ halaki ɲɔgɔn fɛ. Tafsiriw k'o la cogo di? Sahih Bukhari ko el hadis inna nasa iza ra'u zalima falam ya'khuzu ala yadayhi aw shaka an ya'ummahumullahu bi azabin min indihi. El Bukhari. Ni mɔgɔ ye tɔɲɔli kɛ aw ɲɛna, bɛɛ ye tɔɲɔnikɛla ye k'a to yen, mɔgɔ si ma fɛn fɔ a ye, ko Ala bi surunya o yɔrɔ bɛɛ a k'aw bɛɛ ta ni balawu ye. Min y'a kɛ o min m'a kɛ o, Ala bi balawu jigin a bɛɛ kan. Nin ye Ala kira ka kuma de ye sallallahu alaihi wa sallam. O balawu de filɛ an ka nin ye. Jamana in tiɲɛna k'a bɛɛ halaki. Faamaw ye mɔgɔw tɔɲɔ, tɔɲɔnikɛlaw ye dan sago, jurangolow bɔra, jɛnɛya kɛra, ka tila ka cɛ ni cɛ, muso ni muso, k'a bɛɛ wara, bɛɛ y'i da de. I ti foyi mɛn silamɛ ɲɛmɔgɔw fɛ silamɛ dɔ neni k'a kɔ. I ti foyi mɛn diinɛtigiw bolo diinɛtigi dɔ lebutɔ kɔ. Mais Ala ka sira bɛɛ bilala, jamana halakira, bɛɛ y'i da de. Mana Ala yɛrɛ ye halaki kɛ amu ye. Minnu y'a karamɔgɔlamɔgɔ ye, a y'olu siri fɔ dɔ ka sa, u ka t'o su saraka bɔ. Fɔ dɔ ka so kura ka ban, u ka taa kuranɛ kalan ye. Ala ka lasigidenw de kɛra ɲanibaatɔ ye Ala ka dugukolo kan. Faamaw tigɛr'u la. U bɛ fɛn fɔ anw karamɔgɔw ma, n'i y'a dɔw mɛn i tɛ se u ka biro da la bilen. Walahi. Ala de y'an dɔgɔya k'an kɛ ten parce que an ye Ala janfa. Sɛni fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan, jango Mali kɔnɔ, Ala sɔnna karamɔgɔw tun bɛ se k'a bɛɛ yɛlɛma. Bere tɛ, muru tɛ. Mali silamɛ ka caya, selila ka caya. Ɔ o selila caman ninnu, u bɛ seli misiriw de kɔnɔ, alimamiw de bɛ yen, karamɔgɔw de bɛ yen. Min bɛ f'u ye n'o ye Ala ta ye, ɲansɔrɔ jamana in tɛ tan. Don o don dɔ bɛ fara gɛlɛya kan. Don o don dɔ bɛ fara gɛlɛya kan. N'a ma fɔ kuran gɛlɛyara, a bɛ fɔ sukaro gɛlɛyara, tulu gɛlɛyara. Ɔ a yɛrɛw bɛɛ kɛra musotigiw ye, a b'a ɲɛ dɔn sa. Ɔhɔ, o tuma na. Aha, ayiwa. Aha. Ayiwa, nin Ala ka kuma de ye. Cɛnni warala dugukolo kan ka adamadenw ɲɛnama to. O tuma na Ala fana y'a dabɔ sa fo a k'an nɛnɛ balawu dɔ la, an yɛrɛ ka dɔ nɛnɛ diɲɛ na yan yan'an ka se lahara. N'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu. O tuma na la tusibana lezina zalamu minkum khasa. Ni balawu in ko a bɛ jigin, a tɛ tɔɲɔnikɛla dama ta dɛ. Hali min ma tɔɲɔni kɛ, a b'a bɛɛ ta ci. Bon, i jigi bɛ tigɛ n'i y'an ka karamɔgɔw lamɛn. Sɛbɛ kuma si tɛ fɔ dɔ neni ni kɔ. Sɛbɛ kuma si tɛ fɔ dɔ lebuli kɔ. Mais tiɲɛni bɛ jamana kɔnɔ, jamana bɛna taa dingɛ kɔnɔ, maa ti kuma o la. Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ. Naam. I k'a dɔn Ala ka ɲangata ka gɛlɛn dɛ. Ala kana s'an ma. A ye kosumali kɛ. Tuma min na aw silamɛw a kun ka dɔgɔ, aw kun lafulen don Makan dugukolo kan, a kun bɛ siran o. Adamadenw kana na aw soki ka tɛmɛ. Ala nana aw kalifa la don Madinɛ, ni ka na aw dɛmɛ bi, n'ale Ala ka dɛmɛ ye Baduru kɔfɛ, a nana aw garisɛgɛ ganimɛ caman b'a la. Laala aw tashukuruna, a na Ala barikada. I y'a faamu sa? Wazkuru, silamɛw a kana ɲinɛ dɛ. Iz antum qalilun mustad'afuna fil ard. Tuma min na aw kun ka dɔgɔ, aw lafulen don, maa si t'a jate. Aw kun tɛ jate foyi la. Fil ardi, k'a to Makan kɔni, aw kun bɛ jate mun na foyi. Takhafuna, aw kun bɛ siran yɛrɛ. An yatakhatafakumun nasu, adamadenw kana aw tufa ka tɛmɛ. I n'a fɔ ni kɔnɔ bɛ bɔ sanfɛ ka na jɛgɛ ta ji la, walima a bɛna a kɔnɔ sɛden ta, a bɛ sin ka na a ta ka taa ten. Kumana ko silamɛw kun bɛ siran de u kana na ta ka taa ten. Ɔnkɛ u b'u u minɛ karew kɔnɔ dɔrɔn k'u kun ci. U b'i sama ka don dɔ ka bulon kɔnɔ k'i kun ci. U tun b'a kɛ ten de. Silamɛ yɛrɛ taamatɔ bɛ siran dɔ kana n'u tufa ka don yɔrɔ dɔ la k'u kun ci. Fa awakum, Ala ye jigiyɔrɔ d'aw ma ka na n'a ye Madinɛ, ka na hakili sigi ye, ka a fara ɲɔgɔn kan ye, ka tila ka aw dɛmɛ fana bi nasiri ye, n'ale Ala ka dɛmɛ yɛrɛ ye, ka tila k'aw garisɛgɛ Kɛlɛ ganimɛ na a bɛɛ kɛra fɛntigi ye bi. Kurusi kun tɛ min na kurusi fila b'o fɛ. Min kun tɛ kini sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ o bɛ kini sɔrɔ tile kɔnɔ bi parce que wari sɔrɔla. O tuma na sa ko ala ye nin dabɔ a kama laala k'a barika da n'a ma ala barika da ala ka ɲangata ka gɛlɛn dɛ. Aw mɔgɔ minnu ko a dalen bɛ ala la la takhunu llaha a kana ala janfa a kana ala kira janfa a kana a ka layidu janfa k'a sɔrɔ aw tigitigi a yɛrɛ b'a ɲɛ dɔn a bɛ ko in kalama a kana a ka layidu janfa dɛ. Baya wɔɔrɔ kɛra o layidu taara Maka a taara Madina o tuma na ala k'u ma ya lezina amanu aw mɔgɔ minnu ko a dara ala la la takhunu llaha a kana ala janfa wa rasula a kana ala kira janfa wala takhunu amana wa takhunu wa lamu mahzuf wa takhunu amanatikum a kana ka danayaw janfa a ye layidu min ta a kana janfa dɛ. Wa antum ta'lamuna k'a sɔrɔ a yɛrɛ b'a ɲɛ dɔn. A k'a dɔn amwalukum a ka nafolo ninnu ani a den ninnu fitinaw don dɛ. Wa a k'a dɔn ala a bɛ ala bolo sarala azimun sara min ka bon. Kumana ala kuman'u fɛ a ko a y'a kɔlɔsi a k'a dɔn a ka nafolo a n'a denw o don wa a fitinɛ don dɛ fitina don a k'a dɔn ala sara b'a bolo min ka bon. Kumana i den ani ka nafolo o de ka di ni ye o kumana mɛ i kɔlɔsi i den minɛcogo ani i ka nafolo minɛcogo a kana i bɔ ala fɛ. Aa n'o kɛra dun ala ka ɲangata ka jugu kana to o k'i sɔrɔ. Wa sara bɛ ala bolo min ka bon. Wa inna allaha indahu ajrun azim sara bɛ ala bolo layidu dafalaw ye minnu denw ma se k'u fili u musow ma se k'u fili sara b'u bolo min ka bon kosɛbɛ. Mɛ ni nin nana mɔgɔ minnu kan ala kira sallallahu alaihi wasallam ani yahudiyaw kun ye layidu dɔ de ta. Bon tuma min na ni silamɛkɛ dɔ nana yahudiyakɛ in y'a ɲininka ko yala kira ye min fɔ an ka sɔn o ma wa? Silamɛkɛ in y'a kan kɛ tan k'a kan kɛ tan ko fɔ saya ko a kana sɔn fɔ saya. O tuma na o kɛra min kɛ a ko ale bolo bɔra a kan na dɔrɔn ale y'a don o yɔrɔ la ko ale ye ala n'a ka kira janfa. O tuma na a ko ale kɔni n bɛ sa kunfɛ sa fo n'ala yafara ma. Yafa tilala ka k'a ma. O tuma na mɔgɔw ladila ko a k'a janto a ka danayaw la. Silamɛw mana bɛn fɛn minnu kan an bɛna kɛlɛ kɛ tan a man kan o kibaru ka cari. Silamɛw mana min labɛn an bɛna nin ko in kɛ tan a man kan o kibaru ka ca. Kumana o y'a sɔrɔ a n'an ta in bɛɛ ka kan. I bɛ kuma fɔ yan sisan i bɛ taa mɛn yɔrɔ dɔ la fo i bɛ kabakoya. O tuma na o kɛra kira yɛrɛ de la tan ala ka sɔrɔ ka wulibali f'u ye k'a fɔ aw minnu ko a dara ala la a ka limaniya a y'o kɔlɔsi a ye min di a kana ala janfa a kana ala ka kira janfa. Kumana i b'a ye ko in bɛɛ ye kelen ye ko in bɛɛ ka kan. Nin ye kira de ye sallallahu alaihi wasallam o ye ɲɛgan bɛɛ ye mɔgɔw bolo a yɛrɛ jɛɲɔgɔn n'a ye kuma min fɔ gundo la ko an bɛ nin kɛ sini yanni dugu ka jɛ diɲɛ bɛɛ b'o mɛn. Kumana ala ko ko a bɛna taa a ye sabali la takhunu amanatikum wa antum ta'lamun wa'lamu innama amwalukum wa awladukum fitna wa anna allaha indahu ajrun azim. Ya ayyuhallazina amanu aw mɔgɔ minnu wa dalen bɛ ala la in tattaqullaha n'a siranna ala ɲɛ yaj'al lakum furqanan ala bi dɛmɛba kɛ aw ye farafasiya kɛ aw ye. Wa yukaffir ala bi yafa ankum ka bɔ aw ma sayyi'atikum a ka jurumu na. Wa yaghfir ala bi yafa lakum a ka jurumu kɔ. I k'a dɔn ala ala ye fisamandiya batigi ye fisamandiya min ka bon. Ya ayyuhallazina amanu aw mɔgɔ minnu ko a dalen bɛ ala la N'a siranna Ala ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, Ala bɛ faranfasiya k'aw ye, a bɛna tiɲɛ ni nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, a bɛna haramu ni halala dɔn, walima Ala bɛna faranfasiya k'aw ye, a bɛ siran fɛn min ɲɛ, Ala bɛna don a n'o cɛ. Furukanan, ka fɛnw fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Tuma na Ala bɛna don a n'a juguw cɛ. A bɛ siran tɔɔrɔ min ɲɛ, Ala bɛna don a n'o cɛ. N'a siranna Ala ɲɛ, a bɛ ka siran sanji nabaliya min ɲɛ, Ala bɛna don a n'o cɛ. N'a siranna Ala ɲɛ, a sirannen bɛ bana jugu min ɲɛ, Ala bɛ don a n'o cɛ. O tuma na yajal lakum furukana, Ala bɛ faranfasiya don a n'a ka siranfɛn cɛ, walima Ala bɛ walanwalali k'aw ye tiɲɛ ni nkalon la, walima haramu ni halala la. A bɛ tila ka yafa aw ma seyiatikum, a ka walejugu kɛlen na, wa yaghfiru lakum, a bɛ tila ka yafa aw ma. Naam. Wa i k'a dɔn samandiyaba tigi de ye Ala ye dɛ.